Radio Epicenter famille. Foli ani tanni obedi au bela jelema. Au fenfebe ka foni watina ni okelendo. Kaka radio buto ka munumunu ninga blabi kononto ani sheki anano kanfe shekina. Kaufu au ka kanuna, kaufu au ka danaya la ka klaka aufu au ka sugantili la ka nyeshi auma. La seli aumba ke ka bo banangabugu zone commerciale douani ale kofeti choy. Tene tarata ninga tabla arabala nega kan wolon vla no danango shira kunafulu olubedi sabula kunafuli ale fenye femina bifa kasori madore blaida ma kunafulle akawsani ma kunasirile kunafuli dilen ko fe kasira di aw man nega juru sira akilna mimbe aw la faso jolila aw besoko fochugo mina nyama Umar Mariko akemme ka bara bela jelena koloshi Draman Tangara nega krafe babulo muniki che aba samawati ninga filardi Sheikh Sidibe Abiyan Joe Biden jangine jara kuni ga tamatina amashika dual doni nemoge nema tamatina ne tu n'as pas préparé sauce tomate ayi nemoge nema fem préparer wa foko maja nagale nungo de ngale no be awo nemoge matini kabefu ina ega jan tobli mare akai badine kumare mina nemnedi ay niga jan tobli ma nega jan les longs les géants nete mina ligola zo modeno ndemne zo modena oh no nino go me kumati ja angata ngayambla ini zo ko suma wedi bashi fustu on fait macaroni italien juma macaroni non mais qui est nouveau on appelle ça sauce boulonnaise. Sauce boulonnaise. Là mais qui est nouveau nyame tariba dayan kigo kibna nouveau gla. Dogo kibe nouveau gla kwa wete nouveau nduna ngoni yome. Ngaye ga mun foniye. Moi je n'ai rien fait hier. Hein? Na so dirama Amadi na so madiao adai jam ngambe wakati la kuna ko wa fla de dirama de tienrela timagola giga timagola kabefo aho anga tukoroba alu badra na kashi aho te kono ambe fulidi amaka tabarkala kabany mangefo bayba beleble aho bananga bugula awo kani sogoma kanto ega levier silafo bananga bugula ni ala sona kani sogoma fuli amadi mori kulubal manga chokroba kani sogoma iga chokroba dun balde break bamusa traditionnel awo balate bala jamfa tandare kani sogoma mort subite Jibril Diallo empereur ame fuli di ama Aizo tedi Aizo ouais empire siège d'or odo kani sogoma vie sidibe ame foli di ama alna soro anfumuna manga Johnny kosobe bengege ayi nen bange be nyankala mo mais ateka kumasani bange kumara de ali dimashi bange makma amba fo bange ma docteur Say ni nga dimashia okera ko tiaro jagini ame fuli ni tanni amadi Mohamed Maigama edem kono ka Bintu Jawara ka ale ka fuli da oka yani be Jawara aka fuli biya nanye olu fo ame Masire Magaji fo yan fo Tunisie Masire go saka ko ako kaine ouais un mouton pour agon go ga ko kaine kiga saka labe ani civil don dolanji ko ka saka labe Masire go de kiga labe kabena samedi avait joué à côté ne samedi giga kala kononton kabo de fait ko de kada merci non on doit kola moi je suis volontaire ebe jollo je suis volontaire moi je porte le numéro sacré le numéro Drame Foulini Tony mon numéro est sacré
Alhaj Amidu Nangolo Jamtene Alfaruk Distribution ame foli ko dama ka Alassane fo aga pharmacie na nanye olu fo ame Koita fo agence immobilière kono Segunyan ame foli dama ya fo kai ame foli amadi docteur ma ya fo mobti jangene ame lameba bela jele fo koroblo fla che jangene ali ka koroblo ali ga sélectionner iga foy he Allahu akbar ka koroblo wala ni koroblo jura polisu kama ha ame koroblo wala nya wala leno me yimle leno de ha bra ame frère Digo voilà frère Digo lettre min cira ka yera ha ka lettre yera ayira na hakli nyuma ko lettre yera ayira ni hakli nyuma ame fuli ni tabni ame olase amani wati na nanye alefo jangine ame fuli ni tabni kadi banyagalema anga musoroba kamuna shirifofo haidara ka shirifo muso tokele kale ka fuli ko oda oka ina jalofu ka amburamso fo ina jalo ka foli ka adi alsa de kanumbaga dole ma amba kanumbaga dole musokoroba nyuma dengene ko ani sogoma be kalame ba bela jelen fo be ote odu nanyina na mami ngoko ga ketu de dengene yuwaru amelame ha yuwaru ko fe sukura ambelame anga finitigi munu be ni yoranuna awo brama nu umaname awo aka galo ma kosobe wallahi baname awo anga groupe whatsapp fe tando ame foli diuma odo dale jugula awo ame ala dilala kula kana ame lagamani kawfo lagamani ka yelmani kawfo yelmani ka jema fo ka jangne nunu bere baname ube anta ko blada grindala ani ga dugula mo ga no annoga ndugu be nga dugu me dugu de katia way kati ko fe ga dugu rere o ire ga dugu rere o joy ay wallahi ima chefo ga dugu de joy no betme dio na ga sina ga dugu ma me ga dugu a commune rere me voilà joy sergilio ay joy de sergilia joy commune ni jonga tesrai ni jonga tesrai atesrai voilà dugu ni jonga donc ebe do ko lati ka so ite ko nyedo ni ngado dugu ni jonga be sara ro mena voilà belebele mini andaba maka wele sira masisa adama namanjara dobu voilà boda nga dugu komini anga ni shoma be sira ni voilà me jogare de ne ta kuma yi febleo ne klalao anga ta dramani jagene bravo kono go 8 mars ikme kene chamanga hotel Maeva ikmo ofena konola la AG 2000 la yala mungu be ibiseka munyefole kanye bravo hotel Maeva konola la projet voix et leadership des femmes au Mali VLP musoya olu ngeleno ka wole bla musolako makosobe tablo ron kumolu bolo Maeva palasi konola la o konola la say baye ka fo muso togola ministre munun be fo ka ta se demsenw ma ale de kun weleno ka ko dembaya di alema kane goni kansa kuma koni kera fen chaman kan muso ka tanye ani gɛlɛya munun mu kan violence basée sur le genre kuma koni bolani bela gele violence basée sur le genre ni o faudrait ba ko Aisha Jakte abana ya to yere Allahu akbar aji yalo non na re alaga kunaja ya rabbi papa ko muere Mamadou Jérôme le Burkina Bela ne be to ale ga video ci Aisha mangaka allame non mais c'est sino 8 mars musoroba digu ba jabolane anga magi ba ko kunani ga mayake ceci coopération d'études centre international unolu ka bolo nyama fo ka ta se Canada ambassade ma ni ngolu ka wuli ka joy mun sorola coordinatrice yani ko o latme jonga yorondo fofono ido nga yorondo foka faraga
Uma fɔ ko ka an n'u ka hakɛ ka a bɛɛ dama kɛɲɛ. I bɛna kuma wuli sɔgɔma. Ayi n bɛna yɔrɔnin dɔ de fɔ yɔrɔnin fitinin dɔrɔn. Voilà. Kunu an ma laada la tile k'a daminɛ dugu jɛli la ka taa bila tile binni na k'a fɔ ko o bɛɛ dilen don musolakaw ma ko an tɛ kuma. Dangane dimanche tile bintɔ la u ye ne wele k'olu tɛ se ka info matinale kɛ. Jɔn y'o fɔ ye. Makura kɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu tɛ se. Cogo di. Ne ko aw ma ko égalité aw tɛ se ka soli ka bɔ ko non k'olu tɛ se n ko tabarikala n ko n'aw tɛ se an bɛ na an ka fɛn k'a nɔ la. Tiɲɛ na a kɛra. Ne dalen ne. U ma se. Ne dalen ne ye mankan mɛn. Bon u ma se. U ma se. An tɛ se ka kɛ kelen. An bɛ kɛ kelen cogo di. Ayi. An ka taa Mayifa kɔnɔ. An ka taa Mayifa kɔnɔ Dramani Sesi. Ne tɔgɔ ye Fatumata Traoré. Ne ye projet Voix leadership des femmes chef de projet. Bon an ka bi ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye 8 mars an bɛ fɛ ka 8 mars de célébrer parce que 8 mars ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye musow tɔgɔ la don de don donc an tun bɛ fɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka kumaw sɛmɛ ɲɔgɔn na ka ɲɛta k'o kan COVID-19 hukumu kɔnɔna na. Bon anw ye thème min ta o ye musow jɔyɔrɔ ye jumɛn ye jamana ka ɲɛtaga la COVID-19 hukumu kɔnɔna na. Anw y'o thème de ta bi an ka table ronde na. Bon hakilina caman bɛ anw na parce que anw yɛrɛ ye projet min ye projet de don min bɛ musojɛkulu jukɔrɔma tinti donc musojɛkulu 25 de sugantila an fɛ depuis 2019 donc an b'olu jukɔrɔma tinti san o san an bɛ contrat de kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ pour que u bɛ se ka activité o baaraw boloda san yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna la donc an b'o wari ta an b'a d'u ma u bɛ baara kɛ n'a ye donc u ka baara yɛrɛ bɛɛ ɲɛsinnen bɛ musow ani denmisɛnninw de donc o y'an ka baara belebeleba dɔ ye donc an ka baara min bɛ o ye dɔwɛrɛ fana ye min ye i n'a fɔ an bɛ ka min kɛ bi o ye ka to ka ɲɔgɔn lajɛ kɛ donc ka ɲɔgɔn lajɛ kɛ ka hakili falen-falenw kɛ an ni musojɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ musow yɛrɛ ka hakɛ ye jumɛn ye musow yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo di fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn kan ka sigi sen kan mun b'a to muso ka ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min donc an b'o kumaw de kɛ donc an b'o réunion kɛ donc fɛn wɛrɛw bɛ yen min an y'olu boloda o ye i n'a fɔ sisan an ka fond rapide réactif senfɛ donc an b'a jateminɛ n'a sɔrɔ thème ba dɔ bɛ yen ni musow yɛrɛ bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan joona ka hakilina kura dɔw ta ka d'a kan gɛlɛya dɔ ye musow sɔrɔ ou bien gɛlɛya dɔ ye denmisɛnninw sɔrɔ donc o fond in an bɛ se k'o bila en place ka se k'u dɛmɛ ten tɔ donc o fond ni fond tɔ ninnu tɛ kelen ye a fond dabɔra de ni gɛlɛya min tunna an bɛ se k'o gɛlɛya min ta ka bɔ musow kan cogo min donc o fond fana bɛ yen. Ladilikan ni kumakan laban jumɛn bolo ka ɲɛsin an balakaw ni denmusow. Bon ne ta tɛ ladilikan ye ne ta ye de ka muso wele ka na cɛsiri ma ka muso wele ka na fara ɲɔgɔn kan ani bɛnɲɔgɔnya ma parce que foyi tɛ dilan ni bɛn tɛ ni musow bɛnna n'u farala ɲɔgɔn kan u bɛ se ka ko caman kɛ an b'a fɔ bamanan talen na ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ donc n'an farala ɲɔgɔn kan musow ka fara ɲɔgɔn kan u ka kɛ kulu kelen ye pour que u bɛ se ka u ka ɲɛtaga sabati cogo min u bɛ se ka denmisɛnninw ka ɲɛtaga sabati cogo min u bɛ se ka jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga sabati cogo min tant que n'an ma fara ɲɔgɔn kan an hakili bɛ min na an t'o sɔrɔ donc gɛlɛya caman de bɛ jamana kɔnɔ bi mun bɛ kɛ sababu ye ka dankari kɛ an ka baara bolodalenw na an kana gɛlɛya wɛrɛ far'u kan n'o ye bɛnbaliya ye an ka bɛn an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ. Awɔ i sɔgɔ Peace FM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye. Kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kunnafolilen a ka fisa ni maa kunna sirilen janginɛ i b'a ye k'a fɔ ACRT ni o ye tɔn ye tɔn min ni a ɲɛmaaya bɛ Alhaji Isa Kawuji min bolo an bɛ don min na i ko bi janginɛ u y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna Asimi Koyita Asimi l'imperturbable Asimi les patriotes que c'est une lutte générationnelle nin bɛ
Alhaji Isa Kawjim aga kuma ye Asimi jangine ko u bɛ fɛ k'a kɛ cɛbɔ ye kalatan natɔ Alhaji Isa Kawjim ale ka kɔrɔfɔ don kunnafoni di sɛbɛn a bɛ fɔ min ma le témoin ale y'a yira k'a fɔ le couple Jim attendrait un bébé le couple Jim Isa Kawjim jangine kunnafoni di sɛbɛn y'a yira k'a fɔ ko Isa Kawjim k'a furumuso ko a garisigɛlen don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛ o cogo la jangine ko a den ko n'a kɛra cɛ ye ko a tɔgɔ ko o nada Asimi Koyita la sabali sa fama anda ça c'est ton ami n'était 20 roues. Ça c'est l'imperturbable junior. Qui est l'imperturbable ça? Mohamed Ali Bachili Agogo égrener les épithètes. C'est-à-dire jagire ka mashu qui bla yere la. Qui shuga bla yere la. Bon, c'est-à-dire Brésilien fait arts martiaux do beki. Fo ujo bolo kan ki ci u kalele ku kale bolo ka ki ci ni se. Ida ala ari ne to borangono. Jagine ibena ni fanga miye u kamare ibulbato ibena ni fanga miye u kamare wo o fanga kle na travail ko ka yere goshi ni jatili ga tashi te ay an tashi te kle ani maka Brazil de edra Brazil jagine ni yere fanga re yere fanga bi chino de ibena ni fanga miye u kamare wo kla ko o de la travail yere contrôle o ay kilo de ay ngani ni site kle Brazil ne ni inventé. Bon, a filɛ k'o ɲɔgɔn de kɛ nin ye tan Bacili ko k'i la su k'i bila i yɛrɛ la jagine kunnafoni di sɛbɛn an ka to a kɔnɔla la a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye kow ta k'a lajɛ waati min na ko maa caman jigi kɔni tun b'a kan k'a fɔ ko Kawjim ko nin ye a ka foyer o citɔ ye ko sabula a furumuso an ka kɛ sa a burankɛ jagine ana burange ko u ka basi ko a tɛ ka fin ɲindin kelen na jagine i b'a ye k'a fɔ ko maa caman kɔni tun y'a jigiya k'a fɔ ko ni a gɛlɛyara cogo cogo bɛɛ bɛ ti i fa de nɔfɛ ko maa caman tun y'a jigiya k'a fɔ ko denmuso in ko a bɛ sɔn ka to a fa kɔ ko nka ko an bɛ don min na i ko bi jagine ko maaw sigilen tɛ ni min ye ko o yɛrɛ de kɛra koyi a kɛra au contraire jagine ko Kawjim k'a n'a furumuso ka di fo ka taa fɔ a to ten jagine ko fo ka taa kɛ ko furumuso yɛrɛ ko a garisigɛlen don ko ni den n'a kɛra cɛ ye c'est l'imperturbable Asimi Junior cɛ ne m'a fɔ sa Kawjim de y'a fɔ Kawjim yɛrɛ kan ka gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ munna ka faute grave pour faute grave o de kan ka kɛ faute grave cogo di imperturbable o faute grave jumɛn imperturbable mun bɛ fɔ ka dɔw kan e t'o mɛn yan le patriote ka kɛ cɛbɔ ye e t'o mɛn yan cɛ charte article 9 ye mun fɔ ale t'o dɔn jagine a ka sabali sa charte bɛ se ka yɛlɛma yɔrɔ min na Isa Kawjim bɛ yen de charte a bɛ se ka ba yɛlɛma yɔrɔ min na Isa Kawjim bɛ yen de ni maa sugu ninnu da man kan don jamana donc va doucement hein ka jamana ko kɛ ni mun kana ye waati min na va doucement o tɛ dɛ Asimi Junior ala ka a do yirana ala ka do yirana sinon minnu b'a fɔ fɛnɛ ko fo jagoya ala ka do yirana ko denmuso ka taa fa fɛ o tɛ saba ye dɛ ayi ni furula i cɛ kɔni y'i fa o y'i ba ye bon o mɔgɔ caman kun hakili la k'a bɛ taa yen de mais ko a ma taa yen fan fɛ bon k'a kɛra cogo cogo sa c'est Asimi Junior k'a kɛra cogo cogo a ma kɛ cogo cogo c'est Asimi Junior deux bons béliers coach Blo pour le baptême c'est salam alaikum il faut qu'il nous édifie sur son village natal excellente journée
kɔrɔ bulo ko ten k'i minɛlen don k'i k'a ɲɛfɔ a ye a ka dugu kuma in ma ban wallahi bulo b'a yɔrɔ dɔ de bɛɛ o gɛlɛnni a b'o yɔrɔ dɔ de jagɛnɛ ko n kɔrɔkɛ don i kɔrɔkɛ don dɛ o kelen kɔni i kɔrɔkɛ don donc kuma a kɔni a bɛ fɛ k'an bila kuma la dɔrɔn jagɛnɛ ko cumul de haute fonction ka baara fila ko o kɛ ɲɔgɔn fɛ jagɛnɛ ko Assimi l'imperturbable Assimi jagɛnɛ i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ ka fonction fila ko o kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ kunnafoni di sɛbɛn y'a jira k'a fɔ waati min na Laji Burama Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga a bɛ sugu ni ka a dafiri waati min na ko y'a sɔrɔ Assimi ko a bɛ unité spéciale dɔ de kunna armée la a tun bɛ unité yɛrɛ min kunna jagɛnɛ ko minɛn min bɛ u bolo ani formation min bɛ u la jagɛnɛ ko o de dagosi ka bon fo ka taa fɔ a to ten fɛn min ye utikalo tile 18 ko jamanaden fanba kɔni nana a dɔn maa min don jagɛnɛ sabula a kɛra sababu ye ni ka dan siri ani a nɔfɛ jama Laji Burama ale ka fanga la o kɛra dan sirilen Laji Burama a ka fanga la waati min na jagɛnɛ ko Assimi fasoden fanba nana a dɔn nga dan sirila Laji Burama ka fanga la k'a to unité min kunna jagɛnɛ ko unité kolo girin don unité do min ni jagɛnɛ u bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn fo ka taa fɔ a to ten ko k'a daminɛ o don na ka na bila bi la ko kibaruya si ma cari kibaruya min b'a jira k'a fɔ ko unité in a kunkolo la ko maa wɛrɛ bilala ye force spéciale ko maa wɛrɛ bilala a kunna ko k'a daminɛ u sigidon ka na bila fo bi la ko o ma jira ko ni o ma jira ko b'a jira k'a fɔ ko halisa Assimi Goïta tiɲɛ don vice président don jagɛnɛ ko o unité spéciale ko a bɛ o fɛnɛ kunna ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn de témoin o ka laseli ye a bɛ t'o kunna dɛ jagɛnɛ ko siga ka bɔ bɛɛ lajɛlen na ko jumɛn Maliki Kulubali candidat présidentsigi natɔ la o y'a ka hakɛ Maliki jagɛnɛ ko k'a fɔ ko n tɛ n présenté Maliki Kulubali ko a tɛ o ko kɔnɔ bilen ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn le témoin olu ka laseli ye u y'a jira k'a fɔ ko Maliki Kulubali ko a siga tɛ maa la bilen sɔɔni dɔrɔn ni sow labilala ka sira di jagɛnɛ i b'a ye k'a fɔ Maliki ko i bɛ a ye a ka sokɛ kan a bɛ curan na jagɛnɛ gɛrɛnkurabɔ o tɛ taa wɔyɔ kɔ dɛ foro daminɛ o ye wabɔ ye cɛ tɛ Maliki Kulubali k'a siga kana kɛ maa la bilen k'a fɔ ko Maliki Kulubali ko a bɛna kɛ candidat ye cɛbɔ jagɛnɛ yɛrɛbɔ da o ye cɛbɔ ye n'a fɔra i ka cɛ dɔ bɔ i b'a fɔ ko n yɛrɛ filɛ nin ye o tɛ Maliki ko a bɛna bɔ ni ka a yɛrɛ yira jagɛnɛ kalata natɔ la o y'a ka hakɛ o y'a ka hakɛ dɛ e yɛrɛ bɛ se k'i kanbɔ jagɛnɛ Hinduw fɛ yen diɲɛ dɔ denmisɛnnin fitinin jagɛnɛ a ye fura sɔrɔ coronavirus la jaa n bɛ ka taa fura ɲini yɔrɔ jan a b'an kɔrɔ yan bɛɛ tulo kɛrɛbɔ sigilen don sisan bɛɛ bɛ k'i lamɛn sisan jagɛnɛ ko a tɛ bana ale ka fura k'a fɔ ko ka bana nɔgɔya o tɛ dɛ jagɛnɛ a bɛ bana a b'a basi yɛrɛ de a bɛ bana latunu yɛrɛ de efficace à 100%. ayi a tɛ bana in kunbɛn nka a b'a furakɛ yɛrɛ de k'a josi yɛrɛ de ka bɔ yen k'a kɛ i b'a fɔ ko bana in ka a ma deli ka na bon a bɛ fɔ min fɛnɛ ma ko organisation mondiale de la santé OMS jagɛnɛ ko olu yɛrɛ ye kala turu a ka fura in kan k'a fɔ ko fura don fura min ni a bɛ bana in lajɔ jagɛnɛ fura in tɛ dɔwɛrɛ ye an b'a fɔ min ma ko poivre f'a bɛ kɛ na la kɛ poivre mugu jagɛnɛ cuillère 2 o cuillère ɲɛ 2 cuillère kelen kɛ an bɛ naji min cuillère à soupe jagɛnɛ o cuillère 2 jagɛnɛ ka di cuillère ɲɛ 2 miel jagɛnɛ ɲamaku o cuillère ɲɛ 2 k'a bɛɛ lajɛlen ɲagami ɲɔgɔn na k'a min tile 5 kɔnɔ coronavirus banna pewu a ye ka segin a kan dɛ poivre o cuillère ɲɛ 2 a jalen
Kamugo. Amugu. Pauvre fimai. Ami mege nala de. Ale yɛrɛ de ko don. Farmani. A ɲɛ fila. Jagine. Di. O tɛ miyaliya. O ɲɛ fila. Jagine. A tɔ ye jumɛn ɲamaku. A banna. Nini. A pewu. Coronavirus. Dara yɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔ ye i tɛ baara kɛ ni nin ye. An bɛ taa ni nin ye INRSP la k'a lajɛ. Ayi jagine ko. Burama i a tɔgɔ. Hindu ye maliyɛn. OMS de y'a fɔ. OMS ma vaccin dɔ validé o ma tila k'o a fɔ. U ye nin validé dɛ. Ayiwa. Mais an ka dɔgɔtɔrɔw an ka farafinfurakɛlaw tun ye nin fɔ ka kɔrɔ o. U ye nin fɔ dɛ. U ye ɲamaku fɔ ka kɔrɔ u ye dabilennin fɔ. U ye ɲamaku fɔ. I ye di mun fɔ. Bon u ye di fɔ u ye lemurukumuni yɛrɛ fɔ. U b'a la dɛ. Voilà. Lemurukumuni. Mais u ye poivre mun fɔ. Poivre kɔni de ye fɛn kura y'a la. O de ye kura y'a la dɛ. Komi Indien walima Hindu olu ka suya barika ka bon. Ne i bɛ taa lajɛ INRSP la fɔlɔ. Ala k'an kunna ja. Yarabi. O kɔni ko ten k'a fura filɛ nin ye. An bɛ taa lajɛ INRSP la. An y'a ye Inter kɔnɔ. Jagine o Inter kelen in kɔnɔ. An bɛ to yen. Kan ye Inter kɔnɔ. An y'a ye Inter kɔnɔ. Jagine o Inter kelen in kɔnɔ. An bɛ to yen. An ka to yen. U y'a jira k'a fɔ ko délinquance financière. O tɛ ka foroba wari ko o dun bolo fila la wa. Dunko juguya. Dunko juguya tɛ. Foroba wari n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ dun voilà Jagine ma fiya. Ma tɔgɔ fiya. L'art martiaux s'appelle Copeñera. Copeñera. Voilà. Bon, a filɛ. Voilà. Imaya, me ka fiyɛ de o. Ni ye portugais yɛrɛ. Jagine n bɛ fɛn in dɔn de, ayi. C'est-à-dire i b'a dɔn a kɛlɛ bɛ kɛ ni bolo de ya. I b'i kale i bolo de kan ka sen kɛ ka cili kɛ. Ka to k'i sunsori. K'i sunsori wa? I kalelen. Mais kana basi dun k'a kɛ dɛ. Ala. Kana baga. Ka basi dun k'a fɔ k'i b'o ari in kɛ yan. Ala ka n'i ci. Basi bɛ bɔ i da fɛ. Parce que i b'i kale de. Awɔ. Jagine i bɛ k'a ka waati. Jagine ko miliyari k'a dunna bolo fila la fo ka taa fɔ a to ten. O don. Kunnafoni di sɛbɛn. Non i ka kuma in. Cheikh Umaru. Cheikh tɔgɔma Cheikh Umaru Sidibe Ɲamakɔ. I ye mun fɔ o de don. Kopo ye mun ye. An y'a formation de kɛ. Nin ye portugais kan ye. N kun tɛ fɛ k'a bɛɛ f'i ye an y'a formation de kɛ. Jumɛn kɛ. N bɛ ka min f'i ye tan. E bolo ne y'a dɔn gansan de ya. Ayi i ye nin kɛ koyi. N karamɔgɔ i ye nin kɛ. An ka taa. An y'a formation de kɛ. I ye nin formation kɛ dɛ. Voilà. On s'en formation. Voilà. O de la. I galabu ka kɛnɛ san dɛ. Jagine i bɛ k'a ka waati la ko nafolo ko a dunna bolo fila la fo ka taa fɔ a to ten. Fo sen kɔrɔ. Awɔ. K'a daminɛ 2013 ka taa bila 2020 na. Jagine ko wari ko a foroba dunna. A dunna. Ka milliardaire kura fara an ka jamana milliardaires kan. Maa 25 ko o de farala jamana milliardaires kan. Jagine o maa 25 la. I b'a ye k'a fɔ kunnafoni di sɛbɛn a ye fɛsɛfɛsɛli kɛ. Ko cogo di. A ko fɛn min ye ko 2 enfants de l'ancien couple. Jamana ɲɛmaakɔrɔ ani a furumuso ko u den 2 ko o bɛɛ a la olu kɛra milliardaires ye. Den 2. Jagine ko 11 généraux milliardaires. O gafe dɔ de la ka bɔ an ɲan sɔsɔ a la. Général a milliardaire 11. Jagine u ma da o dɔrɔn ma. U y'a jira k'a fɔ ko ministre 9 k'olu fana kɛra milliardaires ye. O bɛɛ kɛra fangakɔrɔ tɛmɛlen na. Premier ministre 1 ale kɛra ye. Institution 3 o ɲɛma olu fana kɛra milliardaires ye. Jagine ambassadeur 9 o kɛra milliardaire ye. Jagine ko nin tila bɛɛ lajɛlen ka wari ko u bilalen don jamana a kɔkanna la. Awɔ. Ko n'i ye ko ta k'a lajɛ. Ko k'a lajɛ. Jagine ko président kɔrɔ. Ko n'i ye a ka nafolo ta k'a lajɛ. A den. Jagine ko a den 2. Ko olu kɛra milliardaire Karim ani Buba. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'olu de fɔ. Merci. Ayi kunnafoni di sɛbɛn yɛrɛ y'u tɔgɔ fɔ. Aw fɔ dɛ. Ko Karim ni Buba k'olu kɛra milliardaire ye.
11 milliardaires. Cour suprême. Jangene Cour suprême. A président dɔ bɛ yen ko bɛ retraite la bi. Ko o fana kɛra milliardaire ye. Awɔ. Kɔri muni. An ma maa tɔgɔ fɔ dɛ. Muni. I kɔni ye maa tɔgɔ fɔ ka ban o. Dɔnni dɔ tun bɛ ɲɔgɔn na. I ye maa tɔgɔ fɔ ka ban. Jangene assemblée nationale. O ɲɛma k'a kɛra milliardaire ye. Isaac. A mɔgɔ tɔgɔ ma fɔ dɛ. I tɛ ka tɔgɔ fɔli kɛ. Mɔgɔ tɔgɔ ma fɔ dɛ. Assemblée kɔ. I bɛ ka waati mɔgɔ joli kɛra assemblée président ye. Maa fila. Ne ye kelen tɔgɔ fɔ ka kelen to yen. A kɛ to b'a la. Il faut retirer. Je retire mes mots. Voilà, il faut retirer. Il faut retirer. Isaac mi tɔgɔ fɔ. Voilà. Mi tɔgɔ fɔ. Voilà. Jangene. U ko n'i ye kow lajɛ halisa. Kunnafoni di sɛbɛn a taara ɲɛfɛ. Ko cogo di. A ko ni an bɛ Jangene Japonkaw fɛ yen. O ko ni a fɔra i ma ko i ye foroba wari dun. Jangene k'i b'i yɛrɛ faga. Pendaison. I b'i yɛrɛ ayi e de b'i yɛrɛ faga. E de b'i yɛrɛ faga. Japonkaw fɛ yen. Jangene ko n'an bɛ Chine. I bɛ faga. Japonkaw fɛ n ko pɔn dɔ de bɛ yen. Awɔ i bɛ t'i yɛrɛ faga de Japon. U tɛ yɛlɛ o pɔn kan k'u fili ka jigin. K'u fili ka jigin. Bon ni Chine don. Jangene ni Chine don. I bɛ faga. I bɛ jɔ ka mugu ci la. I bɛ jɔ ka mugu ci la mais ni Japon don e yɛrɛ de b'i yɛrɛ faga. I bɛ kɛ gɛrɛ k'i yɛrɛ furu fara. O tɛ. O don. Jangene ko n'an bɛ Faransi. I bɛ taa kaso la. I bɛ taa kaso la. Awɔ. Ko nka ko Mali la. Ko tigɛrɛ bɛ f'i kun. I ye duwawu den. Sama den. Sama donna ɲɔtu la. A gɛnba tɛ. A gɛnba tɛ. I fa ka ɲi i ba ka ɲi. Wara den. A ka ɲi. A ka taa. Merci. Jangene kunnafoni di sɛbɛn interne Bamako a ye ɲininkali kɛ bi. Ko cogo di dɛ. A ko accord de défense min tɛmɛna ani Faransi cɛ ko jɔn de y'i tigɛ nɔ bila a sɛbɛnna. A y'o ɲininkali kɛ ka tila ka jaabili kɛ. Jangene kɔrɔlenw an k'u wuguba koyi. A ka ɲi kuma dɔw la dɛ. A ka ɲi. A ka ɲi. I bɛ yɔrɔ min na bi. Tiɲɛ na i bɛna maaw sɔgɔmada in na. A ka ɲi Jangene kɔrɔlen wuguba ka ɲi. Ko jɔn de ye i tigɛ nɔ bila a sɛbɛn na. A ko n'i ye ko ta k'a lajɛ. Maa min bɛ yen ni a bɛ parti kunna parti min ni a bɛ fɔ a ma ko UDD. UDD. Cɛman Ibɛri Kulibali. Ale don dɛ. Jangene ko ale de tun ye minisiri ye. Minisiri min ni a ka caw ɲɛsinnen don Jangene an ka wolomasiri tabaw olu ka kow ma. Kunnafoni di sɛbɛn interne Bamako y'a jira k'a fɔ ko cɛman Ibɛri Kulibali ko ale de ye accord de défense a baara bɛɛ lajɛlen kɛ. O waati min na tigɛnɔ yɛrɛ kan ka bila sɛbɛn na. Ko furugufurugu dɔ donna ani président cɛ. Ibrahim Boubacar Keita k'o kɛra sababu ye. Ko président ko a ye cɛman Ibɛri ka a gɛn. Cɛman Ibɛri gɛnnen maa min nana o de filɛ an ka jamana ɲɛmaaya la bi. Bandaw. Jangene ko Bandaw nana. Ko k'i tigɛnɔ bila sɛbɛn na hali n'o y'a sɔrɔ ko Jangene ko a kun man d'a ye. Awɔ. Kunnafoni di sɛbɛn ko IBK y'a diyagoya walasa a bɛ se k'i tigɛnɔ ko o bila sɛbɛn na accord de défense la. K'a kɔni y'i tigɛnɔ bila a la Jangene ko nka ko o kɔfɛ dɔrɔn k'a démissionnera. Ko a na kɛ tigɛnɔ bila la sɛbɛn min na ko a bilali a la ka a ma diya ye. Jangene nka ko ale kɔni de y'a signé. Magi Banko nana i ka maaya kɛ. A ka ɲi. Accord de défense k'ale de y'a signé dɛ. Bandaw kɔni. Ko ale de ye a signé. Kunnafoni di sɛbɛn ko ten. Interne Bamako. Ko Bandaw de ye a signé. Interne Bamako ko Bandaw. A dun y'a signé dɛ. Ko Bandaw de ye a signé. I tɔgɔma bɛ to ka kuma in fɔ kuma bɛɛ a bɛ ji d'a sɛnɛ kan. Jangene. Burama tiɲɛ t'a kɔni. Burama kelen yɛrɛ tɛ dɛ ani fɛn Janigila. Samake. Ale fana bɛ to k'a fɔ minɛ n'i ma fili. Samake bɛ to k'a fɔ dɛ. Walima de. Jangene. Igor. Madu Igor. Ni Igor fɔ dɔrɔn hakili bɛ to ka jigin. Ayi. Le grand chef. A ye baro dɔ kɛ n ye. A fɔ dɛ. Ayi a tɛ fɔ. I ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ. Ayi a kuma tɛ fɔ a tɛ fɔ. I delilen sa. Bon e ka kow bɛ taa ni. À chaque fois ni Igor tɔgɔ fara ye dɔrɔn ne hakili bɛ jigin o action de la. Igor.
Abugoli ngira. Igor Bugorari. Ade be jajira. Ah, wai. Ye sendigani kula wa muna. Yang na yere yakli be kulare. Odo yere bulare. Motur Afriki la ne Igor ave moto sanfe. Kapaida. Jakarta. Ha? Wai sanili. Jakarta. Wallahi tur Afriki la. Apek Jakarta be Jakarta la wai. Are ba bulare. Ayre. Ngo campagne politique mo fuga be ngine. Bravo. D'ailleurs Igor ko ceo ni se ka premier fla min clé kono ki gara ke mal président te premier fla ko ni ceo te se ka mi premier fla do be mumi mangire no ya mais abe fa ko de fo de premier clair galabu do goy fu ka ta se premier fla ma ni ko ni se ka mi ko mangi kamo re mal président no fe munu me wora wa nyingene ni nada Jagina Igor atara do batagire Jondar bo c'est bon are ay c'est bon kana ko gade ne ay batakido e jonne gantale na ya ita da binala ite ko jum ga jamone maratum na iterido de Dagina Igor ko abe fe ka do URD la URD parti URD dagina ko Igor ko abe fe ka do ola ko ni ko ta ka laje Sumaila Sise alaka adaro ka asumaya dagina Sumaila ka parti ni oye URD ko Igor ko abena do ala cleflaina buldi nyoma parti bolodi ñogoma ton jagine ko abe fe ka do ala ko ala tina mere ako kera ka aban atotra dro ka adangene maya bela jilen ka bo akalama jagine a jamana nyama sigi nyekorola ina ako kayu akai abato ni ame bo ko chaman kalama ala ka ja comme Igor yere ateba magoya atiane ikmena mo bonjour Dogo, on si Solomon si maintenant maître de rire. Il m'a tiré à Babou Fore. Tiens, il y a un moment batagi sebenta. Aïe, on a tiré un téléphone là. Il m'a mis sur l'air personnel. Aïe, n'est pas batagi ni ka batagi tekeli. Jagana n'est pas batagi ni ka batagi tekeli. Ni ala alamsado irana. Ambeta PRVM. C'était UNICEF là, Pervem a Jabala là, Malikura Ameta Keneski, Pervem Nyama, allez de Angama Welele, Ameta débat public Kata a Keneski, Pervem ou Chiesi là, c'était UNICEF là. Alamsado, 14h pile. Jangina antakunte kata ko nyenyineya nansere ali ma fone bayi wala ka jema ko labo akalama ne ma ni ama jagane anadif kabo ka kuma bla ka kuma di nega jurutigu ma anadif anadif ni ale Mohamed Saleh anadif na ale ministre nyamaye an fe ya jangane akoko surasi munu me fangala bi jangane ko u ka barake tuko ka kan fuka ta fo atuti awo jagane ku ka barake tuko ko akai fuka ta fo atuti ko nan torata jangane ko yani transition gaba ko accord jangine ko afamba ka abe waleya como ya mirina ko nan torata jangine ko yani ngata transition ba jangine ko accord famba ko abe waleya accord d'Alger ko afamba ka abe waleya amada odroma jangine ayayira ka foko sankelen kono kube feka election min labe jangine ko akayin foka tafo atuti bara wanya yere de kai surasi nunumbolo ka kenyani anadif aleka kuma ministre anyema ba negajuru angadi jamama 20 18 65 allo an sogoma Basi ni sokoma. Somo bedi. Somoko. Maiga. Kori basi ki. Mba. Ami duwa ka Allah ka tile hera dama. Ya Rabbi. Allah ka hamna ko be no. Ya Rabbi. Allah ka jamanan basi. Ya Rabbi. Allah ka her ka malen tembe la ji. Ami. Mi fu mi bubula fu. Ajaranye. Mi sigbe fu.
IPCFM la mais ba bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ tulo b'i la. Mais ne y'o de f'i ye ko n'i kɔni nana ni cɛ in tɔgɔ ye dɔrɔn an ka jarika bɛ kunna an bolo. Jɔn tɔgɔ? Kawusu kɛ. Le coordinateur. A tɔgɔ yɛrɛ de fɔli yɛrɛ balawu de. Le coordinateur. Fan jumɛn? Mɔgɔ min gɛnna ka bɔ yen o coordinateur jumɛn? N'a kɛra e ta ye dɛ. N'i y'a mɛn jigi de da jigi de ko e ka mɔgɔ de don. I ka mɔgɔ don bala ye. Donc b'i fo b'i bɛɛ lajɛlen fo. O diyara ye. Merci. 20 20 18 65 20 20 18 65. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Tɔgɔ ye Isa Samake. Isa Samake. Ka bɔ min? Bon n ka foli bɛ PCFM mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye. Mais n bɛ fɛ ka mun fɔ a ye dɔrɔn ne yɛrɛ tɔgɔ Isa mais vraiment Isa Kawusu tɔgɔ bila ka bɔ émission na parce que n'a kɛra dɔrɔn a bɛ tile journée kɛ yan. N ka 4e vice président don. Donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn sɔrɔsiw ye u ni waɲɛ man ɲi. Donc u k'a dɔn k'a fɔ jamana tɛ mara ni dabiri dabiri ye. Ni Ala sɔnna a ma u bɛ n'an sɔrɔ yen. N ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Merci. Yangne? An ka 4e vice président ko tɔgɔ ka fɔ? Tɔgɔ kana fɔ sa. Bujolo. SRT Ɲɛma. A tɔgɔ yɛrɛ tɛ tile yɛrɛ jama. Le numéro 10. Allo? Ouais, Mas Ban sɔgɔma. Somɔgɔw bɛ di? Hɛrɛ sira. Nba tɔgɔ ni jamu? Ba Amadu Ba ne de wele ko Ba. Somɔgɔw bɛ di? Basi foyi tɛ yen. N b'i fɔ ka Janginɛ fɔ. Ka Bubula fɔ. Ne kɔni bɛ segin n ka kuma kelen in kan Mas. N'a fɔra aw b'a fɔ ko anw ka fɔlɔ maakɔrɔba ninnu bɛ fili la dɔnni ɲanama t'o la o waati hɔrɔnya bɛ yen. Anw bɛ mɔgɔ bɛɛ de ye silamɛ tɔgɔ ye sunkalo mana se sisan maa cɛ est-ce que i bɛ se ka fɛn san wa? O bɛɛ k'i da ka bɔ yen. N'a fɔra ko nin y'an adamadenya taabolo yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ est-ce que o ka ɲi jamana kɔnɔ anw silamɛ tɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka Mali ko la anw de bɛ turu ka yɛlɛma yan fɛ ka turu ko n dɛbɛn batigɛ n dɛbɛn est-ce que o ka ɲi? A ko filɛ sa o. Donc bɛɛ kana kɛ jaa fo ka jugu ɲumanw da. Ni Ala sɔnna. An ka silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan o k'an ka fɛnw dadigi yala ka diinɛtigi mɔgɔ b'an kɛrɛfɛ o k'a dɔn ko n'an ka diinɛ kalo sera hinɛ ɲɔgɔn n'a bɛ yafa ɲɔgɔn n'a bɛ. Ne bɛ fɛ k'a fɔ o y'o ye. An b'i fo. I Jalo. Merci. 20 20 18 65. An ka bɛnkɛ ta han. Bɛnkɛ ni sɔgɔma. Allo bɛnkɛ? Allo? Bra? Allo? Bra ni bɛnkɛ ma don a ma ɲi dɛ. 20 20 18 65 20 20 18 65. O ye nɛgɛjuru sira ye. Allo? Allo? Bɛnkɛ ni sɔgɔma. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ yen. Bɛnkɛ ka foli lase ma ka Azara bɛɛ lajɛlen ma. Sidibe. Ka Janginɛ fɔ ka Sɛki. Ma fo. Ka Bugula fo. I bɛ tari ko Segu Mayiga Kata ani Mamadu Samake Jɛjigila. Ismail Samake an b'a ka foli lase ma. Tabarikala. An ka cɛkɔrɔba fo. Badara Kasiri. Kini ne yɛrɛ b'a fɔ ko Moti an ka dɔkitɛriw ka foli b'a ye kosɛbɛ. Bɛnkɛ. Sisan. Transition mɔgɔ ne bolo ni a nana bara ɲuman de kama. Bɛnkɛ sira ɲuman bɛ ka yɛrɛ la sa. Parce que n b'o fɔ k'a da mun kan. Kunnafoni i bila ka sɛbɛn mun kalan sɔgɔmada na. N'a sɔrɔ transition mɔgɔw nana baara de kama. Transition mɔgɔw bɛ ka dɛmɛ sa dɛ. An bɛ minnu dɔn an tigɛlen don fɛn mun na an bolo k'olu dénoncer. Journaux bɛɛ ka bɔ ka kumaw dénoncer. Se min b'an ye o tɛ o ye wa? Ka ko ta k'a bɔ a la jɔn de bɛ ko ta k'a bɔ a la sisan Bɛnkɛ? A ko filɛ dɛ. E bɔra sisan k'a fɔ sisan kunnafoni sɛbɛn dɔ ko k'a daminɛ 2013 la ka na bila sisan na ko mɔgɔ 20 ni kɔ de kɛra milliardaire ye. Mɔgɔ 25. Ko 25 milliardaire. An ka jamana cilen an ka wariw calen don. Wallahi. N'i ye mɔgɔ cilen u b'a ye majɛ de bɛ jamana ko la. Kabako don.
tɛ kuraji sɔrɔ o mɔgɔ 25 ka a ɲaɲini bi transition tɛ ne olu ma k'a da mun kan k'a da mun de kan u ka ŋa ɲɛɲini dɛ parce que n'i y'a ye ko fana tɛ ka bɔ a la benkɛ parce que n'a binna ka dɔw to yan ni olu tɔgɔ fana don a militaire ko la awɔ a bɔra cogo di yɛrɛ jɔn bɔra n'u ye n'a bɔ yɔrɔ de la benkɛ o n'a tun bɛ a dɔ la parce que ko majɛ b'olu ka jamana ko la mais yɛrɛ nana transition olu mɔgɔ taara ka bɔ o waati kelen pe la an bɛ se ka mun fɔ a la sisan benkɛ a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn benkɛ kunnafoni sɛbɛn fana ka kuma dɔ fana fɔ bandaw ka ko la a fɔ ko accord de défense in bɛ an kunna ko ni bɛ ka ye bandaw jagoya k'a bila de ni bandaw taara a fiɲɛ bɛnkɛ n'a sɔrɔ kuma cayara ko i bɛ ka de bandaw jagoya k'a taara a ye ale hali i sɔnni sama kɛ bɛ to ka nin kuma fana fɔ benkɛ a b'a fɔ n'o kuma o tiɲɛ ye k'a fɔ k'a jagoya a ma jagoya dɛ ka mɔgɔ jagoya k'i bɛ i ka jamana ciri papiye sɛbɛn la i k'o sɛbɛn ni kuma sugu jumɛn ye mais kunnafoni sɛbɛn vraiment a ka kuma bɛ ɲɛnabɔ a kɛ nin kuma bɔ a la quoi ko min ma ɲɛ ka jamana ma e kɛ cogo kɛ ka tila ka démissionner o kɔfɛ démissionner ko o ye mun na sisan mais a ko kuma ta k'o bɔ a la il y a Anabi fana ka kuma na n'o ye MINUSMA ɲɛmɔgɔ ye an b'a dɔn olu bɛ nin fɔ Seku Ture ka kuma kelen tɛ de don benkɛ o Seku Ture y'a fɔ n'i ye ninnu ye ka mɔgɔ talo benkɛ Asuma de bɛ ka bɔ i ka jamanadenw kɔ la yali la fanga ni transition ni ban fɛn caman bɛ kɛ accord ko na an b'o dɔn parce que i nana accord ko de kama o n'a ɲɛna o de kama benkɛ n'i ye ninnu bɔ kuma fɔ bi ko caman bɛ se ka kɛ accord la c'est que i nana min kama o accord ko de ye ko san kelen kɔnɔ ko san kelen kɔnɔ ko min bɛna kɛ ko caman bɛna k'a la san 3 ni san 5 kɔnɔ i bɛ ka ma se ka min k'a la ko ninnu bɛna k'a la mais olu y'o kɛ ni daluya jumɛn wa crise jumɛn bɛ ninnu da kɔnɔ n'o tɛ i bɛ ka da kɔnɔ ɲininkali kan ka kɛ ninnu bɛ se crise jumɛn na n'o ti bɛ aw bolo i bɛ ka min accord signé crise ma sɔrɔ o bolo aw minnu nana accord ta o kɔfɛ fanga bilen kɔfɛ aw ye crise sɔrɔ o tuma jɔn na aw ka crise o daji o bɔra yɔrɔ jumɛn na aw y'o daji sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na mais benkɛ ka bɔ kuma na an kɔni bɛ min fɔ walayi malidenw tɛ mali to maa si bolo benkɛ ko parce que k'i da ka fari et puis Seku Mayiga ye kuma dɔ fɔ sisan benkɛ kana to ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ an ka radio la sɔgɔmada fɛ benkɛ vice président ne y'a f'i ye ne donna ka k'a attaque dɔw de bɛ sɛgɛsɛgɛ dɔw bɛ ko a i ka ko de la benkɛ balawu de b'a ko la minɛ n kɛra k'o f'i ɲɛna o parce que dɔw bɛ na hali n'olu ye foli kɛ i ka du kɔnɔ sɔgɔmada fɛ balawu bɛ wuli i ka du kɔnɔ ala ka tile yɛrɛ d'a ma benkɛ. Merci. Jagre, ça devient grave. Hein? Allô? Allô? Mati? Ngorbala. 20 20 18 65 20 20 18 65. Les très respectés, les sages, les guides, les visionnaires. Ande foli dama. Imam Bouboula. Alado. Allô? Abla, Maurata, 20 20 18 65, 20 20 18 65. Allô? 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 Drangor biga nega juru la de. Ita laje. Angada. Allô? Aizo. Oui. Masifo. Ajaranye. Ajaranye. Aklobila. Nyema fo. Nyema e Fanta le. Fanta ouais les recours. Les recours. Abana. Donc abula fo. Ate privé fo. La baga bela jelen. Kamali muso bela jelen fo. Kanke muso bela jelen fo kawera fo ka patala. Tabarkala. Meji akili jisene na uya asebe ma fo capoeira de. Capoeira to ere o. Voilà. Brésilien merci. La lutte brésilienne là. Voilà. Capoeira. Voilà. Nye mi voilà tien do a tien tedi. Voilà. Merci. Merci. Okay. Merci. Merci empereur, merci. Voilà. Jangene ya famsa. Ebe fam ira pratique o to bore kono. Che kugacha. Non, ave fam kugacha. Allô? Allô? Anche.
Abante. Toni jamu. Amadu Sagara. Isagara. Sagara. Aha, kuma b'i bolo? Ba. Doni. Maliko ye a gɛlɛyara dɛ. A gɛlɛyara. Bɛɛ bɛ ka bɛn ɲini. N bɛ ka ɲini ɲɛmaaw fɛ. Minnu bɛ maaw labɔ. O kana maaw labɔ i n'a fɔ o yɛrɛ ma tɛ. O ma ɲi. Ko bɛn. I n'a fɔ politigimɔgɔw. O yɛrɛ dama bɛ bɛn. I n'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw. Ni jamana kunkan bɛ kɛ. Diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yen. Olu bɛ fara ɲɔgɔn kan. Ka kumakan kelen fɔ. Nin ma ɲi jamanadenw ma. Nin ka ɲi jamanadenw ma. O bɛ wuli k'a fɔ faamaw ye. Faamaw tɛ se ka ban o bolo. U ka jɔyɔrɔ ka bon jamana in na. Ni Ala sɔnna a ma. Mais mɔgɔ kelen ka wuli ka maaw labɔ don o don. Ko nin ma ɲi nin ma ɲi. O ma ɲi dɛ. An b'i fo. Voilà, o de kun don. Merci. Jangene an ka musokɔrɔba ɲuman an min fɔnba an bɛ foli ni tanuni ko o lase a ma nin waati in na. Ka Ibrahim fo an fila jɛ bɛ teri min na Dawudabugu kado bitigi la. O tɛ? An fila jɛ b'a la. Allo? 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 A taara. Bamusa an bɛ foli d'a ma. Bamusa an fila jɛ b'ale fana la. Bamusa Banangabugu la. Tiɲɛ tɛ? Voilà. Ani terikɛ ni. Bon, Dra i jɔ han. Les très respectés, les sages, les guides, les visionnaires, les très avisés, Imam Bouboula. Imam. I ni sɔgɔma. Kɔni ni maa y'a ta i ka kuma di man fɛ laban bɛ taa kun ci koko la mais n b'a la bɛ bɔla da min fɛ abara b'a tigi ŋaniya dɔn ni Ala sɔnna ni maa wɛrɛ don b'a tigi bugɔ a da la fo ka jeli bɔ a da la parce que an y'a modèle bɛɛ ye n b'i fo a diyara n ye Jaguar k'i fo k'an ka morimuso fo a tulo b'i la a kun ta k'a kana sɛgɛn tabarikala jamana in bɛ ɲimakaran de la siga t'a la Janginɛ Jan n'a ka bébé a yɛrɛ y'a dɔn Bamuni ye min ye o n'i ye den y'ale kɔ la dibi la i b'a bɔ ji la jɔlen ko n b'a muso fo Tangara Godis ka foli bɛ yan Fanta Konate n buramuso ɲuman ka foli bɛ yan n dɔgɔnin ɲuman l'esclave du Dieu ka na dunan kɔnɔ k'a kɛ fantanw ye k'i ban nafolo la Umar Mariko cɛfin tabarikala ne daga wuli teri vie Sidibe Sidibe a ka foli bɛ yan Mohamed an ka mori Taliko le résistant de tous les temps Umar an ka foli b'a ye ni Ala sɔnna k'an denkɛ daw fɔ an ma mankan mɛn bi Seku Mayiga grand tailleur awɔ la battante min fɔnba sɛgɛnbali ale don an b'a fo ni Ala sɔnna ka i ka auditeur cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen tabarikala an kɔni ne terikɛ Mas Jaguar Janginɛ nin ji in ta daga la sumalen don o y'a sɔrɔ daga bɛ yen o y'a sɔrɔ a bɛ yen a tugura maa ma ko a bɛɛ binna a filɛ dɛ a taara fɔlɔ n'a tun bɛ kuma e bɛ o kalama son excellence El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a kun b'a fɔ ten tun bɛ voyager n'a ye a y'o fili kɛrɛfɛ Diko a ye min y'o fɔ a yɛrɛ b'o dɔn Janginɛ b'o f'i ye o bɛ ɲini ka tɔgɔ wɔɔrɔ bɔ a banna bi a ko non k'a ka mori don a buran mais k'u tɛ tagabolo kelen kan a ko ten sisan a b'a fɔ m'a dɔn a b'a fɔ cogo min l'imperturbable le patriote ne ko Asimi i kɔlɔsi dɛ i ye denmisɛnnin de ye san 37 ne n'i nɛgɛ walahi i b'a fɔ ko i b'a bɔ minɛn fɔrɛnin na yan a tɛ Asimi fɛ dɛ a b'a fɛ a ka to diya in dɔrɔn de la mais panpana yɛrɛ ma dɔrɔn a bɛ banfulanin jɛngɛ dɔrɔn ka dulokiba cɛ e tɔgɔ bɛ bɛɛ da la i ye min kɛ mɔgɔw la i ma ɲinɛ o kɔ sisan i bɛ taa nin bana fɛ yen an tɛ naloma ye o an bɛ yan o on est là non an bɛ yan n'a fɔra k'a fɔ ne ye nin fɔ aw ye n y'a fɔ e ni Janginɛ a mɛnna n ko min n'a bɔra mɔgɔ dama nana ka segin dans le cerveau katikaw ka dan kelen ani Mohamed Dramane ninnu Ramses ninnu la n'a bɔra olu la tɔw nana de ka wari minɛ k'a bila poche la o 1,500,000
Donc là où tu as bien allé sur le sang, mais on peut aller voir que mais. C'est trop hein. Mais pantalon tu me fous, tu vas voir une machine boroda. Nous ne quittons que yéli que vesti kunguru ni afanti bala kwako. Isa nye tu la bazemba ni vesti numandola. Imam yeto fa kaba. Le fora kolenge ni ne na fini jangine. Ile ka amina tabuba ay takabui. Afala me andia o de flakon. Nuna na kama nuna na kama awenye ni ngakota tasa jube tuko di sugula. Aflara. Tuko yalela, tulu yalela, nanda yalela. Wallahi. Mobile de ta chien flaba sala le chien mo ba sima ko besige me kalaje tando aboye na la cho yanga koyi ni ma mi de me ti yere de me ire de me jamare mbi fo ami kanu barka da ajaranye ande do ge jamala da me do ka nyere de abana interga foyiru la voilà jagne ambe ego amase akunche romasa abana wati bana ambe befu ka jega doga alaka shini irana ya rabbi ote odu alaka shini alaka ayirana ya rabbi feminye alamsa ambe pervem amboluga shezila cité kono cité ni chef la koni ani fe manja ni bora alpha fe ou ni bora nyama grofe ka feti ga dron i kundale cité des enfants kan maître de madon inu man fela laje alaka malik kishi ha alaka malik kishi